billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa sallim. An bɛ Ala fo ka barika da ka sɔli ka caya an kuntigi ka Muhamadu Rasulula min sɔnna i ka dɔn ka an sigi kɛnɛ in kɔnɔna la. An bɛ barika belebele an b'a da masa in ye sanga ani waati ka foli ni tani ka di ni waati na tele Cherifla bi diɲɛ fan o fan kan ka an filɛ an ka foli bi aw ye. Cherifla TV filɛba cɛman a n'a musoman diɲɛ seleke naani bunda kan an bɛ foli di aw ma danti foli min na. Ayiwa foli kɔfɛla la sa an b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ émission min kɔnɔna la an ye wele bila maa min ma bi o ye an balimamuso a n'an ba ni o ye madame Sangare Worokiyatu Fofana. Ale sigilen bɛ Côte d'Ivoire. I ka dɔn délégation min nana ka bɔ Côte d'Ivoire Ansardine Côte d'Ivoire o délégué dɔ don. An bɛ foli ni tani an b'a di an balimamuso ma n'o ye madame Sangare Worokiyatu Fofana ye. Salamu alaikum Maja. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayiwa an yi wele an ka kɛnɛ kɔnɔ i y'an ka kɛnɛ jaabi o diyara an ye kosɛbɛ. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Abijan bɛɛ fo i tɔgɔ la nin wagati in na k'i taama ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na. Ayiwa k'a ɲini yɛrɛ fana fɛ i ka foli di kanubagaw ma yanni an ka don émission kɔnɔ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima uqlika wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ami ala tanu ka ala barka da masa min sɔnna ka an fara ɲɔgɔn kan ni wagati in na. An bɛ ala tanu ka an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan na. Fɛn o fɛn n'o tulo b'an na n'o ɲɛ b'an na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ wagati caman bɛ ala bolo ala k'o d'an ma sigi bɛna kɛ yarabiya ma ala k'an wasa ni karamɔgɔ bonya sallallahu alaihi wasallam. Wasalimu. Ayiwa bɛɛ lajɛlen ye foli laminɛ foli diyara an bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ segin tuguni ka foli kɔsigi i yɛrɛ ma. Ayiwa o bɔlen kɔ yen an bɛna masala fɛn min kan bi o de ye an ka furuw kɔnɔna na. Furu an b'a kɛ an ka furu ye furu sigiyɔrɔma camanw ye i n'a fɔ sinama furu n'a ɲɔgɔnnaw. Ayiwa musow ka fara ɲɔgɔn kan a tɛ taa mankan kɔ. Ayiwa wagati min kɔnɔna la mankan bɛ sen na an furucɛw bɛ na k'u bɛ mankan dalasa bɛɛ n'i ka mankan dalasa cogo don. Nka an muso dɔw fana t'a faamu a bɛ kɛ mankan bɛ bɔ ni mankan wɛrɛ ye o dun tɛ sɔrɔ foyi fɛ f'an ka ɲɔgɔn faamuyabaliya walasa fana ka a thème nɔgɔya an balimaw bolo minnu fana bɛ tubabukan mɛn an bɛ sigi thème min kan tubabukan na le rôle des époux dans la médiation des conflits entre les femmes. Ayiwa e Worokiyatu madame Sangare e hakilina yɛrɛ ye mun ye an ka thème nin kan bi? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ne hakilina ye min ye ni thème in na o de ye du tigiya o ye cɛw de ta ye. Cɛw de ye dutigiw ye. Musow olu de ye marakɛla ye du kɔnɔ. Du tɛ ja ni musow tɛ. Bɛn tɛ sabati ni musow tɛ. Donc cɛw de ye an marabaga ye. Donc du kɔnɔna na ni fitinɛ nana an ni ɲɔgɔn cɛla la du kɔnɔ cɛw de kan ka jɔ u jɔyɔrɔ la ka kuma ni an ye cɛ bɛɛ ni kanu bɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na du kɔnɔnaw na o ye cɛw jɔyɔrɔ ye o man ka kɛ baasi ye an musow fɛnɛ ni ma quoi. Ayiwa i ka hakilina faamuyana an bɛ segin an bɛ don halisa du kɔnɔnaw la. I komi n y'a fɔ thème bɛ ka boli cɛw ka an musow lafarali kan. Ayiwa an musow fana bɛ fara ɲɔgɔn kan sɔrɔ yɔrɔ caman na. Sinaya furu o ye fara ɲɔgɔn kan dɔ ye. Kansinaya
o bɛ se k'a to an bɛ fara ɲɔgɔn kan luwanse sigi o bɛ se k'a to an bɛ fara ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan in hukumu kɔnɔna na mankan caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ fo an dɔw bɛ bɔ ka ɲɔgɔn neni ka ɲɔgɔn lajaba fo an bolow bɛ se ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la cɛ dɔw bɛ na k'a sɔrɔ u musow bɛ hukumu dɔ kɔnɔ min man d'u ye sabula maa si tɛ mankan fɛ o kɔnɔna la a ka kɛ sinaya ye a ka kɛ kansinaya ye a ka kɛ luwanse ye cɛw b'i ka kan ka kɛlɛ lafara cogo jumɛn na walasa u kana kɛ baasi ye anw musolakaw ma. Alhamdulilayi ni fitinɛ donna du kɔnɔna na dutigi cɛ dutigiya b'ale de bolo d'abord ale kan ka kɛ ladiri de ye dudenw ni ɲɔgɔn cɛla la ni dutigi kɛra ladiri ye dudenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ falancogo bɛ ɲa kɛlɛ tɛ se ka ban fiyewu fo lamɛnni ka kɛ k'a dɔn mun ye aw se ɲɔgɔn ma ka fɛlaw dɔn jɔn jo b'a la jɔn jo t'a la ka jotigi ka jo d'a ma ka jalakitigi ka jalaki d'a ma o bɛ fitinɛ lasa du kɔnɔna na to man ka kɛ fankelen dɔ kan ten k'a di dɔ ma o ye ne ka faamu ye quoi. Ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ o la i b'a sɔrɔ muso dɔw fana bɛ yen n y'a fɔ cɛ bɛɛ n'i ka lafarali cogo don dɔw bɛ na dɔrɔn u tɛ ɲaɲinini k'a la k'a fɔ karisa a bɛ tan u t'o k'a la i b'a sɔrɔ muso bɛɛ n'i lamɔ cogo don muso bɛɛ fana n'i ka faamuyali cogo don cɛ dɔw bɛ na dɔrɔn u bɛ sin ka bɛɛ gosi bere kelen na k'a fɔ ten tɔ bɛɛ ka i da di i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen minnu tɛ cɛ bonya o wagati kɔnɔna la ayiwa i ka hakilina ye mun ye ka ɲɛsin o musow fana ma. Alhamdulilayi bon ne ka hakilina ye min ye muso i mana jama cogo o cogo i mana bonya cogo o cogo f'i k'a dɔn k'a fɔ ko marabaga de b'i la n'o ye furukɛ ye i mana bonya cogo o cogo i tɛ se ka bonya ale ma sitanɛ mana wuli la cogo o cogo ni furukɛ kuma n'i fɛ i kan ka dan o danyɔrɔ la i jo b'a la walima i jo t'a la n'ale kɔni kumana yɔrɔ min na muso ka bonya de ye n'a ka karama de ye dɔrɔn cɛ mana fɔ ko i da de yɔrɔ min na a ka sin k'a da de ten o ye muso ɲuman bɛɛ ka misaliya de ye mais k'a sago kan o tɛ wasa ye o tɛ bonya ye muso bolo quoi muso min bɛ cɛ dalakan sɔsɔ yɔrɔw la du kɔnɔna na a tɔɲɔgɔnw cɛla walima a balimakɛw musow ɲɛnɛ walima a balimakɛw ɲɛnɛ baw ɲɛnɛ o ye dɔgɔyama de ye an b'a fɔ muso sina ye k'o dabila k'o tɛ musobaw jogo ye musobaw jogo ye muɲu ani sabali de ye ani cɛla bonya ye muso b'a ka bonya sɔrɔ n'a furukɛ bonyali de ye. Ayiwa musow ka ɲamada ɲɔgɔnma o fana ye fɛn belebele ye an ka du kɔnɔ tellement que an b'an ɲamada ɲɔgɔn ma hali jugu la yali nin jugu ye ɲamada fɛn dɔ ye yan. O n'o cɛ ka jan mɔgɔ bɛ ɲamada mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ kan ka ko dɔ kɛ min ye ɲumanya sira ye min ye kisi sira ye min bɛ bonya dɔ ta k'a d'a ma i bɛ se k'i ɲamada o mɔgɔ ɲɔgɔn ma o la k'a fɔ ne karisa bɛ kan ne balimamuso in bɛ kan ka ladon dɔ kɛ jogo ɲuman dɔ sira kan i b'o ladege mais mɔgɔ si t'a fɛ mɔgɔ ɲuman bɛɛ i tɛ fɛ i ka mɔgɔ ka kɛ mɔgɔ lagosilen ye donc mɔgɔ man k'o muso qualité k'olu ladege du kɔnɔna na i b'i ɲamada mɔgɔ fɛ mɔgɔ min kɛlen don ka majigi ta du kɔnɔ ka sabali ta du kɔnɔ i kan k'o de ɲɛɲini sabu ka da kan ni sabali tɛ wolo foyi la fo wasa mais i man ka jogo kolontigi dɛmɛ a ka jogo kolonya la k'i ɲamada o ma ne ka jaabi ye. Ayiwa o diyara n ye n'i y'a ta tuguni k'a lajɛ a musow bɛ nin kɛ an b'a ye dɔw tɛ nimisa wa u t'a ɲini ka nimisa fari yɛrɛ da yali muso min ka baara ye nin ye e yɛrɛ bolo a bɛ se ka degun sɔrɔ a la kɔfɛ yan. Bon alhamdulilayi ne b'a fɔ muso min ka baara ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye o ye muso min yɛrɛ m'a yɛrɛ jɔyɔrɔ dɔn a ka musoya kɔnɔ sinon n'i y'a mɛn ko muso i ko muɲu so ni muso o muso ne de kɛra ŋɛɲɛbaga ye du kɔnɔna na sabali tɛ e la patience foyi t'i la fo a mana kɛ n'a ye yɔrɔ min na an ka wuli k'an jɔ
ka lagosili kɛ o yɔrɔw la ka jama i b'a dɔn k'a fɔ conséquence ba de b'a la kɔfɛ taga ɲɛ na ni sabalila i bɛ wasa sɔrɔ mais ne kɛra ko patiente la fo ka jamanenya kɛ kɔlɔlɔba de b'a la sabu ka da kan a b'i nege bɔ i sigiɲɔgɔnw na sigiɲɔgɔnw mana tɔɔrɔ ni i ka sababu ye o ye kɔlɔlɔba ye diɲɛ na yan komi lahara i bɛ degun sɔrɔ a la diɲɛ na komi i bɛ degun sɔrɔ a la lahara i ka kɛ bolokɔniden taamasere du kɔnɔ k'a fɔ nin de ye mɔgɔ ye mi sabali tɛ mɔgɔ min na ni fitinɛ wuli an ka du kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ la nin de tigi da b'a la a b'i mangoya se ma a b'a si furukɛ ma wa hali n'ala ye sɔn den na a lagosili bɛ s'i denw ma wa i ka kabila tɛ wasa n'i ye fɛnɛ. Ayiwa an bɛ fɛ k'a dɔn i yɛrɛ fana da sera a ma sisan n'o ye ni kɛlɛ kɛra kɛlɛ kɛbaga ou bien kɛlɛ kɛra kun min na yali dutigi ni kɛlɛ kɛra min jo b'a la min jo t'a la ale b'o bɛɛ gosi bere kelen na yali o fana ka ɲi mara kɔnɔna la wa? Bon an b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la mara kɔnɔna na dutigi ka kan ka ɲɛɲini de k'a la fɔlɔ yanni k'i ton ko kan kuma dɔ la an b'a fɔ k'a bɛ bɛn an na parce que i bɛ fɛ ka bɛɛ la calmer donc ne ye dutigi ye i b'i jɔ ka pɛrɛn du kɔnɔ ni dutigi ɲuman pɛrɛnna du kɔnɔ dudenw bɛɛ kan k'a dɔn ko dutigi kuma na den fara baw kan bɛɛ kan ka jɛ jotigi b'i jɛ min yɛrɛ jo t'a la o fana b'i jɛ ka calmer fɔlɔ maintenant dutigi kan k'a ɲɛɲini sisan mun de nana ni fitinɛ in ye a ɲɛɲininen kɔfɛ k'a dɔn a kan ka jotigi ka jo d'a ma ka jalatigitigi ka jalaki d'a ma mais kuma dɔ la a bɛ se ka kɛ a n'a balimakɛ kuma dɔ la bɛɛ bɛ se i ta de la du kɔnɔ an bɛ famille duw kɔnɔ ka caya i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na sigiɲɔgɔnyaw na e se ka t'i sigiɲɔgɔn muso i se ka jamanenya dɔ k'o la mais i se b'i ta la donc o tuma hali n'ale jo don wagati dɔ la dilanni kama e b'i muso la gosi fɔlɔ ba ne ko i k'i da de n tɛ fɛ k'i mankan mɛn ale bɛ ji ka sɔrɔ kuma dɔ la hali ale yɛrɛ jo don mais dilanni kama i bɛ ale la calmer k'a fɔ k'a ka ji a jɛlen kɔfɛ sa i kan k'a fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn mun de nana n'a ye a dɔnnen kɔfɛ sisan nin de ta ye tiɲɛ k'a ka tiɲɛtigi ka tiɲɛ d'a ma ka jalakitigi ka jalaki d'a ma n'i y'a mɛn ko cɛ o de kama an ka maakɔrɔw n'olu tun ye sɛ boso o bɛ kan di cɛ ma ko cɛ ka kɛ kan kelen fɔla ye a ka dudenw ni ɲɔgɔn cɛ o k'o dun walisa a ka kɛ kan kelen fɔla ye dudenw ni ɲɔgɔn cɛ donc cɛ o cɛ n'i kɛra kan kelen fɔla i ka dudenw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ bɛn sabati du kɔnɔna na. Ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ o la nka n'i y'a ta fana k'a lajɛ ko ala an sɔn sabali la ala deli fɔlɔ a k'i sɔn sigiɲɔgɔn ɲuman na ayiwa du kɔnɔnaw fana la i b'a ye komi n da sera a ma cogo min an ka fara ɲɔgɔn kan a nasira ka ca sinaya ye dɔ ye kan sinaya yɛrɛ ye dɔ ye n'o ye ka balimakɛ filaw ka ɲɔgɔn muso furu k'olu fara ɲɔgɔn ka du kɔnɔna la wa sigiɲɔgɔnya fana ye dɔ ye ka bɛɛ kana n'i muso ye ka denbaya bɛɛ fara ɲɔgɔn ka du kɔnɔna la n'o kɛra bɛɛ musow bi fara ɲɔgɔn kan wa hali sigida yɛrɛ fana la kari kɔnɔnaw la i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ se ɲɔgɔn ma a kɛlɛw nasira ka ca i n'a fɔ denkɛ kɛlɛ musali la o bɛ se ka kɛ muso dɔw ka kɛlɛ sababu ye o kɛlɛ kɔnɔna la i b'a sɔrɔ dɔ bɛ tiɲɛ fɔ ka muso la sabali dɔ bɛ o b'i jɔ a muso kɔkɔrɔ ayiwa bilasiralikan jumɛn b'i fɛ ka ɲɛsin olu fana ma? O cɛw ma alhamdulilayi bon pour que bɛn ka sabati du kɔnɔna na cɛ man ka da a balimakɛ a n'a balimakɛ musow ni ɲɔgɔn cɛla la a man ka da dɔ kan nkalon kan n'i da i muso kan a bɛ na ni du cili ye a bɛ na ni bɛnbaliya ye du kɔnɔna na fɔ ɲɔgɔnya bɛ sabati o la parce que a bɛ e ni balimakɛ yɛrɛ nege bɔ ɲɔgɔn na n'ale y'a ye k'a fɔ k'e y'i da i ta kɔma a bɛ nege bɔ don aw ni ɲɔgɔn cɛ donc o tuma na kuma dɔ la i y'a mara den yɛrɛ i b'a la gosi ka tila k'a la faamu n'a ye sokɔnɔna na k'a fɔ muso n'i y'a ye ne ye nin kɛ ten ni kɔrɔkɛ muso cɛ ne b'a dɔn kɔrɔkɛ muso jo t'a la dɛ mais pour que bɛn ka sabati an ka du kɔnɔna na o de kama ne ye nin kɛ mais cɛ o cɛ ne tora musow ka sojukɔrɔ kuma lamɛn na a bɛ kɛ sababu ye k'i ni badenw kɔ don ɲɔgɔn na sabu ka da kan an balakaw adamaden qualité ka ca dɔw bɛ yen nɔ olu ka laɲini ye bɛn ye n'u donna du o du kɔnɔ
hami fo si t'olu la fo du ka se ka kalan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc tuma dɔ hali n'olu bɛ tɔɲɔ so kɔnɔna na u t'a ɲɛfɔ o furukaw ɲɛna k'a fɔ nin degun nasugu bɛ n kan mais dɔw bɛ yen nɔ ni cɛ donna so kɔnɔ k'a ban a banna a se ka reposer yɛrɛ fɛn o fɛn tɛmɛna journée kɔnɔ ale b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ cɛ ɲɛna a bɛ cɛw la fitinɛ ni cɛ m'o sugu ta ni hakili ye a b'i la fitinɛ k'i ni balimaw kɔ don ɲɔgɔn na donc ne b'a fɔ kuma bɛɛ tɛ lamɛn wa mɔgɔ t'i ton kuma bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kan an balimakɛ minnu ka wale ye o n'a ɲɔgɔnnaw ye walima an balimamuso minnu ka wale ye dajukɔrɔ kuma ye o furukɛw ni ɲɔgɔn cɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛla la o k'o dabila o tɛ du dilan o tɛ du jɔ donc cɛw fɛnɛ k'i ni tulo don a bɛɛ la fɛnɛ. Ayiwa o ye balimaw ta ye ne y'a yira i la k'a fɔ n ko sigi nasira ka ca ayiwa hali luwansew fana t'a la dun dutigi cɛ fila dɔw bɛ kɛlɛ luwanse la f'u bɛ guloki bɔ ɲɔgɔn kama. O ye faamubaliya de ye quoi sitanɛ sera olu la kosɛbɛ sinon cɛbakɔrɔ fila min ni wɔɔrɔ ɲɔgɔn kama du kɔnɔ dudenw yɛrɛ bɛ tigɛ aw la a mana gɛlɛya cogo cogo ni musow ye ɲɔgɔn sɔrɔ aw de kan ka sigi k'a ɲɛɲini mun y'u se ɲɔgɔn ma aw kan ka cɛ bɛn ani kanu aw kan k'o ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ n'a ani bonya ka ɲɔgɔn lamɛn n'a ye ɲɔgɔn lamɛn ni sigi ka kuma tɛ yɔrɔ yɔrɔ la du o du kɔnɔ du man di sigiɲɔgɔnya la jɛɲɔgɔnya na fo aw ka sigi ka kuma ni ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn nafaamu mais n'a y'aw ton tan aw dusu ma k'a kɛ ɲɔgɔn kan sigi tɛ diya o la déjà que ni une fois que mankan donna ni ɲɔgɔn cɛ ka se bolo ka don ɲɔgɔn na o sigi tɔgɔ tɛ diya tuguni ɲɔgɔn faamu tɛ na donc yan'a ka se o yɔrɔ ma i sigiɲɔgɔnmuso walima i sigiɲɔgɔnkɛ ani i muso n'a muso sera ɲɔgɔn ma walima denko kɛlɛ la aw ka sigi ka ɲɔgɔn nafaamu jɛ ka fɔ o de ye damu ye n'o kɛra a bɛ résultat ɲuman sɔrɔ aw ka ko la a tɛ kɛ fitinɛ ye. Ayiwa i bɔra sisan k'a fɔ fana i ka kuma kɔnɔ ko cɛ ka kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka jotigi jo ka jalakitigi jalaki e ye muso ye ne ye muso ye an bɛɛ b'a dɔn an musow an dɔw fɛɛrɛ ka bon dɛ an dɔw bɛ se ko la kojugu an dɔw la faamuyalen don fo k'a dama tɛmɛ ayiwa i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen u b'i faga finijɛ la jeli tɛ bɔ ne ko cɛ bɛ se k'o jogo dɔn wa n'a b'o dɔn a b'o dɔn cogo di. Bon ni sigi mɛnna alhamdulilayi ni sigi mɛnna jogotigi bɛ dɔn ni sigi mɛnna n'i ye min ye i ye qualité min ye ni sigi mɛnna i qualité bɛ dɔn n t'a dɔn n'i b'a kuma in faamu donc n'e kɛra tɔɲɔlikɛla ye aw mɔgɔ fila de bɛ cɛ kun walima sigiɲɔgɔnya na maintenant chaque fois e de bɛ tɔɲɔ k'a di balimamuso ma a dun bɛ kan k'e tɔɲɔ mais n'a ye mɔgɔw natɔla ye dɔw yɛrɛ bɛ kɛ nɛni na n'o ye mɔgɔw natɔla ye o b'u da de ka bisimilali kɛ ka tɛmɛ ni yɛlɛw ni fɛnw ye an ni ɲɔgɔn cɛla la alors que ni mɔgɔw k'u kɔ don dɔrɔn o bɛ degun lase ma ne b'a fɔ dɔrɔn min tɔɲɔnen don ale ka sabali ala kama ala taala faralen don sabalibagaw kan a mana mɛn cogo o cogo tiɲɛ bɛ bange yeah bon cɛ fɛnɛ ni kuma dɔ la cɛw dɔw bɛ se k'i ton ko kan ka diyaɲɛ ka kanu yɔrɔ dɔ ta sinon mɔgɔ n'i jɛɲɔgɔn jogo ye min ye a mana mɛn cogo cogo i b'a dɔn mais kuma dɔ la diyaɲɛ kama mɔgɔw bɛ a dɔw dogo quoi o t'a fɔ sinon i ye min ye yɛrɛ yɛrɛ o bɛ bange o yeah cɛw bɛ n'i dɔn quoi ni sigi mɛnna cɛ bɛ n'i dɔn i ye min ye parce que a tɛna dan e kelen ma à chaque fois n mɛnna n ka ko la ani n tora n ka ko la olu bɛ ɲɔgɔn da la ni sigi mɛnna a bɛ jogotigi bɛ dɔn o ye ne ka jaabi o la quoi. Ayiwa o diyara n ye n bɛ fɛ ka min fana dɔn sisan est ce que cɛ ka musoladiya ɲɛ muso mana kɛ cogo cogo n'an farala ɲɔgɔn kan dɔ ka di ye mais o diya ɲɛ in yala ka kan ka se k'i bali ka tiɲɛ fɔ a ye fo ka dɔ tɔɲɔ a ka ale kama n t'a dɔn ni n ka kuma in bɛ ka faamu k'a fɔ muso dɔ ka di cɛ ye min ka da ye o la diya ɲɛ kama sisan a ka sira yɛrɛ tɛ don in ka hakɛ la a bɛ k'o tɔɲɔ n'a ni a kɛlɛla an b'o ye an ka duw kɔnɔ a tɛ jo ɲini a tɛ jalaki ɲini kɛlɛ bɛɛ bɛ bi du kɔnɔ mango kan ni du kɔnɔ mango den ni den dɔ kɛlɛla kɛlɛ bɛɛ bɛ bi mango den kan yali i bɛ bilasiralikan jumɛn d'o cɛ fana ma. Alhamdulilayi n b'a fɔ dɔrɔn o cɛ sina ɲinɛ dɔrɔn k'a ka siran ala ɲɛ parce que n'i siranna ala ɲɛ i bɛ dan ala ka furancɛriw la
ni sera ala ka feu rouge ma i bɛ gare ka sɔrɔ polisi tɛ yen nɔ hakɛ de bɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ hakɛ ka jugu adamaden ka ɲɛnɛmaya ma a ka jugu adamaden garisɛgɛ yɛrɛ ma muso mana diya i ye cogo o cogo kana sɔn k'a tɔɲɔgɔn tɔɲɔ k'a d'a ma wa muso fɛnɛ ni i mana diya i cɛ ye cogo o cogo i janto i balimamuso ka hakɛ la i kana tɔɲɔ don bɛ bi kɔfɛ don min na gundo bɛ taa parata o don bɛ yen nɔ an kan ka siran ala ɲɛ k'an hakili to o yɔrɔ olu la i mana diya i cɛ ye cogo o cogo kana sɔn wali hakɛ ma ɲi kuwa an karamɔgɔ b'o fɔ an ye sanga ni wagati bɛɛ k'an k'an janto hakɛ la kana sɔn i ka tɔɲɔ i balimamuso ka tɔɲɔ e kama cɛ k'i ni muso tɔɲɔ k'a di tɔ kelen ma o de kama ala ye hakɛ de don an ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya na muso filaw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ cɛ n'a muso fɛnɛ cɛ hakɛ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ e de ye nin ta a ka di ye ka dɔ in fɛnɛ ta a ka da ye a ka di ye donc olu fila diyaɲɛ bɛ dusukun na kɔni u b'a fɔ ko kanu fila k'o tɛ se ka sabati dusukun kelen na mais tɔɲɔni fɛnɛ tɛ dɛ tɔɲɔni tɛ donc an b'a fɔ cɛ sina ɲinɛ ko ni o m'o dabila a b'a yɛrɛ kɔ de tiɲɛ a b'a ka du ci a bɛ denw nege bɔ ɲɔgɔn na wa a bɛ musow fɛnɛ ni dɔ bɛ den dɔ wolo o t'o lamɔ o ka hɛrɛ tɛ k'o ɲɛnɛ donc don dɔ la cɛ e jɔlen don ni du ye don dɔ mango den bɛ na jɔ ni du ye a bɛ jɔ ni cɛkɔrɔba ye o don mango bɛ kɛ mandi ye sabu ka d'a kan tɔɲɔni bɛ garisɛgɛ mɔgɔ kɔ can n'an b'a fɔ an baw ɲɛna dɔrɔn ko ka hakili to o la i mana diya cɛ ye cogo o cogo i k'i hakili to i tɔɲɔgɔn ka hakɛ la cɛw fɛnɛ k'u hakili to musow ka hakɛ la lahara donna mɔgɔ si tɛ sara to tigɛ f'i ka ɲininka i ka maradenw ka hakɛ la. Ayiwa o diyara an ye an ye faamuyali belebeleba fana sɔrɔ o la ayiwa sisan nɔ wagati ale koronna bilasiralikan jumɛn b'i fɛ ka ɲɛsin an filɛbagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali muso bɛɛ lajɛlen walasa an bɛ se ka sigiɲɔgɔnya dumanw kɛ ani fana bilasiralikan jumɛn b'i fɛ ka ɲɛsin hali bi an musolakaw fana ma cɛw bi kɛlɛla fara modèle minnu kɛ an ka se k'u faamu ka fɔ u b'a kɛ walasa anw de ka se ka bɛn du ka se ka lafiya. Alhamdulillah ladilikan min bɛ ne bolo la k'a fɔ an baw ɲɛna o de ye dɔrɔn an bɛɛ an ka siran ala ɲɛ cɛ muso an ka siran ala ɲɛ n'an siranna ala ɲɛ an b'an ka kɛtaw ani an ka fɔtaw an b'olu dɔn kana sɔn i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ ka tɔɲɔ e kosɔn du tɛ diya musow kɔ n'i ye du duman o du duman ye i bɛ taa sɔrɔ musoba dɔ de y'a jɔ n'i ye bɛn sabatilen kabila kɔnɔna na musow de ye bɛn sabati fadenmaw ni ɲɔgɔn cɛ badenmaw ni ɲɔgɔn cɛ terimaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya na ni du jara sigida bɛ ja kin bɛ ja jamana yɛrɛ bɛ ja donc diɲɛ ba fɔlɔ ye musow ye an b'a fɔ an baw ɲinɛ ko an ka sabali an ka sini lajɛ an ka jɛn bi kɔ donc k'a fɔ cɛw fɛnɛ ɲinɛ u ka kɛ ladiri ye u ka maradenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka wasa b'o de la bɛn bɛ sɔrɔ o de la k'an lamɛnbaga n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ sigi ɲɔgɔnna caman ala k'a d'an ma ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ni kira kanu ye sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa an bɛ foli ni tani ye an b'a di nin wagati in na an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin wagati in na k'i sɔgɔlen don Cherifla TV la an bɛ aw fo dante foli min na ka an karamɔgɔ yɛrɛ fo n'o ye a Seyid Usmani Sherifu Madani Hayidara ye ba sanga banamini kalama an b'a fo a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o tuma k'a ɲini masa rahamani fɛ
ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kɛnɛ wɛrɛ kɔnɔna la an ka invité an b'a yɛrɛ fo n'o ye madame Sangare Worikiyatu fo fana ye ka bɔ Abidjan n'ale bɛ an fɛ yan ni wagati in na mawuludu hukumu kɔnɔna la o tuma na an bɛ badabada foli an b'a k'a yɛrɛ ye ka dugawu don kɛ ya rabi ala min nana n'aw ɲuman ye o ala kelen ka segin n'u bɛɛ lajɛlen ɲuman ye mawuludukɛla bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi wa taala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.